Balimaw, bi ye dimanche 1er février 2026. Ayiwa, an bɔra ka information teliman teliman dɔ sɔrɔ, n balimaw, ko Libi ni Niger frontière la, ko mercenaire baden de bɛ ka bɔ Libi, u bɛ ka jigin AES de kɔnɔ bi. U kɛlen bɛ ka taga frontière mun bɛ Libi, parce que Mali ni Libi et fɛnkɛ, je m'excuse, et AES mɔgɔw ni Libi ka di quoi, Libi Benghazi o côté yɔrɔ n'an ka di. Sisan u ye groupe armé kura de créé. Sisan o groupe armé mɔgɔw, olu marifa b'u bolo. Awɔ, u bɛ ka dugu dugu o dugu n'o o bɛ Libi ni an ni frontière cɛ, u bɛ k'a bɛɛ minɛ bi. U bɛ ka mercenaires dilan ka na. U ye attaque mun kɛ Niger, u bɛ ka ko wɛrɛw préparer. Mali b'o la, Burkina b'o la, Niger b'o la. Aw n'an ka jan ka namɛ fɔlɔ. U taara, voilà, groupe in tɔgɔ de ko frontière entre le Niger et la Libye. Le 31 janvier 2026, dans le sud de la Libye, un groupe de combattants se réclamant des révolutionnaires a pris le contrôle du poste frontalière Talkoum et capture des soldats des forces du général Khalifa Haftar. Dans leur déclaration, les combattants ont dénoncé la situation difficile dans le sud de la Libye, notamment les pénuries de carburant, d'essence, et ont accusé l'armée de corruption et d'extorsion systémique. I b'a, o b'a dabɔ a kama de, sinon o yɔrɔ problème man ka kɛ Libi dɛ. Yɔrɔ la, u bɛ ka taa maréchal Khalifa Haftar. Yɔrɔ Libi tilalen don sisan, u tilara ka Libi tɔ fana tila tuguni de. C'est à dire que, est ce que aw bɛ ka kuma in faamuya? Libi tilalen don, u tilara ka sigi Libi kan ka tila k'a tila tuguni de. O de plan kɛlen filɛ, o de marché filɛ nin y'u bolo. Ko les rebelles du sud libyen ont aussi libéré la garnison militaire de Malfatom à la frontière avec le Niger. Ils contrôlent désormais toute la zone de Salvador. C'est-à-dire que frontière côté o côté bɛ yen, ni jatigɛ wale mɔgɔw de filɛ ka to contrôle minɛ bi. O kɔrɔ, AES est en insécurité. AES bɛɛ k'i kɔlɔsi. Bon, nin ye Libi tilalen ye morceau wɛrɛ de, parce que Libi tilalen don jamana fila de sisan. Tripoli Libi, o côté bɛ yen, olu dama jamana ye. Benghazi, maréchal Khalifa Haftar ale n'a ka mɔgɔw de kɛlen bɛ ka yen contrôle ta. O contrôle in b'ale fana bolo tuguni dɛ. U taara rébellion wɛrɛ fana créer tuguni ale ka o zone fana kɔnɔ. Ah, tubabuw ye Libi tiɲɛ. Ne bɛ ka siran ni ne kana Mali sɔrɔ, ne bɛ ka siran ni ne kana Niger sɔrɔ. Hami min na, a bɛɛ filɛ. Bon, an bɛ kɛlɛ min na tan ni maa ninnu mun filɛ, ninnu filɛ, mun filɛ ka force mun sɔrɔ sa, wa an tɛ lafiya dɛ. Ninnu bɛ ka, ninnu bɛna suru an kan de. Yarɔ, depuis kɔrɔlen u b'u bila ka na suru an kan, mais zena ta, u bɛ ka tɔ juguya ka taa fɛ de. An tɛ lafiya sɔrɔ bilen. U bɛ bɔ Algérie fɛ. Bon, ninnu ni Niger de bɛ frontière la. An b'a ye attaque kɛra Niger fɛn na, aéroport la. Mais Libi ko min bɛ ka na sisan, AES mɔgɔw k'u kɔlɔsi. O de kosɔn n'i y'an b'a fɔ Assimi Goïta ɲɛna ka a k'a kɔlɔsi, a ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan. Nin yɔrɔ de don, maa tɛ se, Assimi tɛ se ni ne kɛ nin ko kura. Bon, an bɛ kɛlɛ min na, kɛlɛ m'ale daminɛ fɔlɔ. A yɛrɛ ka jateminɛ kɛ, u bɛ bɔ Mauritanie, u bɛ don Mali kɔnɔ, u bɛ bɔ Algérie, u bɛ don Mali kɔnɔ. Bon, Niger ni Libi bɛ frontière la sisan. U bɛ bɔ, u bɛ bɔ, u bɛ don Niger. N'u donna Niger, u bɛ na cu Mali la, Mali la tuguni, parce que Mali dugu caman de b'u ka contrôle kɔnɔ bi. Bon, tubabu bɛ nin de k'i ka dugu la pour que i ka dugu kana tila. Jamanadenw de kan ka fara ɲɔgɔn kan, mais ni fara farali donna jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, c'est fini. Juguw bɛ don yɔrɔ sɔrɔ. Awa, an tɛ se ka lafiya bilen. An ye nin information de sɔrɔ bi. Libi fanfɛla la, mercenaires bɛ ka dilan. Awa, dɔ wɛrɛ tɛ dɛ, u bɛ ka na AES de kama. Kuma bɛ filɛ aw ɲɛkɔrɔ. An ka préparer kɛlɛ kɛ nin na. San 10 tɛ kɛlɛ in ban. N bɛ ka tiɲɛ de fana, walayi. Hali ni bombe atomique di Mali ni Burkina, Niger ma, an tɛ ban kɛlɛ in na. Mɔgɔ ninnu installé la déjà. Hali Bira Jara ka mɔgɔ minnu bɛ Mali ni Burkina, Niger, n'i y'a bɛɛ faga ka ban, tubabu bɛ tila ka taa dɔ wɛrɛ dilan tuguni k'o suru an kan. O ye nin kelen de kɛ dugu in na, Siri, ka Siriyɛnw mago sa fu. An bɛ dugawu k'an ka jamana, Ala k'an ka jamana ɲuman bɔ nin na. An ye nin information de sɔrɔ, nka n bɛ fɛ ka nin information d'aw ma. Ne kɛlen bɛ ko kelen kan dɔn Mali ta la. Assimi Goïta tɛ se, a filɛ nin ye, a bɛ yɔrɔ min na bi, a sera dan na. Kɛlɛ, an bɛ kɛlɛ min na, walayi président kelen tɛ se ka kɛlɛ in ban. Kilanko tɛ, foyi tɛ, fo jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan. Mais jamanadenw farali ɲɔgɔn kan, o kunkolo tɛ Assimi na. Voilà les problèmes. An bɛ dugawu kɛ ni k'an ka jamana ye. Donc an ye nin de sɔrɔ ka fɔ an na. AES bɛɛ k'i kɔlɔsi, AES bɛɛ bɛ alerte de la sisan nɔ. An tɛna lafiya tubabu bolo bilen o. An tɛ lafiya, bilahi an tɛ lafiya. AES yɛrɛ kɔnɔna Assimi bɛ double G la, mais bon, fana dɔ wɛrɛ ye, an bɛ kuma ka dɔ wɛrɛ. Nene mani.